La nuit de l'entrepreneuriat nin ye ale tako tanna ye i y'a faamuya b'a la anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ. La nuit de l'entrepreneuriat o ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ayiwa o bɛ taa sigi ka fɔ kɛ ka hakilina falenfalenw kɛ ka jira k'a fɔ ko ala ma bɛɛ da i y'a faamuya b'a la fonction publique baara kama bɛɛ bɛ se ka kɛ i y'a faamuya b'a la entrepreneur ye o tɛ se ka taa min kɔ o de ye cɛsiri ye ani ka da i yɛrɛ la. Nin kɛnɛ in laɲɛnɛmayaliw baaraw kɛra CICB ale kɔnɔna na hukumu de kɔnɔ fɛn min ye anw ka jamana den dɔ n'o ye Abdulaye Dukure ye ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi ma. Ale ka baaraw ɲɛsinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye i y'a faamuya b'a subahana mansin n'o ye internet baaraw ye. Fɛn min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko intelligence artificielle ale ka ca bɛnnen don o ma a ye i y'a faamuya b'a la gafe bɔ o gafe in ayiwa a bɔra Faransi ayiwa ne ka na o kɔni jira mɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kɛnɛ in kan ni ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye kosɛbɛ intelligence artificielle yɛrɛ ye min ye. Bon ne bɛ yan bi n nana n ka livre de présenter salon de l'entrepreneuriat la parce que n ka spécialisation yɛrɛ ye min ye n bɛ logiciel de créer walasa ka entrepreneur dɛmɛ n'u bɛ n'u kan ka musaka mun ɲini ka u ka baara la taa ɲɛ logiciel bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na intelligence artificielle ni informatique bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na k'u ka baara la taa ɲɛ et puis u ka baara nɔgɔya u bolo quoi donc n nana o cadre de la. Fɔlɔ ni adamaden kan ka baara min kɛ ani ni machine informatique kan ka baara min kɛ a baara tun tɛ kelen mais bibi in na an bɛ k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ɲini walasa machine ka baara ni adamadenw ka baara a bɛɛ ka se ka kɛ kelen ye ni adamaden bɛ se baara o baara la machine ka se ka a baara ɲɔgɔnna kɛ o de ye intelligence artificielle ye vraiment hali bi an ko an bɛ formation dɔ kɛ salle fara fo dɔw dɛsɛra ka sigiyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ c'est-à-dire que o kɔrɔ ko denmisɛnninw bɛ k'u intéresser à sujet la bon ni muso min bɛ kuma la centre d'intelligence artificielle et de robotique directrice de don o kɔrɔ ko Mali bɛ niveau mun na hali tubabu dugu yɔrɔ dɔw dugu dɔw bɛ yen u ma s'a niveau la fɔlɔ donc tiɲɛ yɛrɛ la j'ai eu beaucoup de bonnes surprises n tun sigilen tɛ n'a ye quoi u bɛɛ de nisɔndiya et puis j'ai vu que forum organisation vraiment n bɛ u tigiw fo k'u waleɲuman dɔn parce que ça a été l'occasion ani ni mɔgɔ nasuguyaw ka se ka kuma ani denmisɛnninw ka se ka kuma an ka baara ɲɛf'u ɲɛna an ka ɲɛf'u ɲɛna u bɛ se ka baara minnu kɛ ani u bɛ nafa mun sɔrɔ a la donc nin bɛɛ kɛra salon kɛra fɛɛrɛ walasa u bɛɛ ka se ka kɛ donc kabini salon in ma daminɛ a édition fɔlɔ ne ni promoteur bɛ ɲɔgɔn dɔn n bɛ k'a dɛmɛ ka dossiers dilan parce que sani ne ka spécialiser intelligence artificielle la n tun bɛ entreprise de dɛmɛ o de sen fɛ walasa n ka se ka sani n ka u dɛmɛ kelen kelen n ko n bɛ taa spécialiser il y a peut-être 7-8 ans walasa intelligence artificielle ka se ka kɛ sani n ka entreprise kelen dɛmɛ n ka se ka entreprise 10 dɛmɛ entreprise 20 entreprise 100 mais salon organisateur kabini n ma spécialiser ni ale bɛ ɲɔgɔn kan donc comme il y a 2 ans intelligence artificielle taara ɲɛ Mali commencera ka investir mɔgɔw bɛ k'u intéresser a la donc ne kɛlen ka n livre bɔ a fana ye invité n ka se ka na ka présenter ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko jɔn yɛrɛ la o de ye kara ye n'i dara i yɛrɛ la hakilina min b'i la k'a labaara ayiwa a bɛ se ka kɛ don dɔ i bɛna i nɔbɔ ko la an bɛ dugawu kɛ ala ka sago wɛrɛ ta jira an na.